Balma malien ani nyokuma kabako information fla de baby. Information follow. Ko on te ka essence soroli muke. Ani anga essence songo anga karibina sorobalia. Ko o soroli mte ka ke ko keleme ka ke Irani Ameriki che ko de sababu be kana noyi ameno jabi. A information no soro Assimi Goïta ka décision de ta mena fo malien de mbela jelengena. Décision intara amata bide mais déjà décision tale mabulu mena secret fo nyana bi. Assimi Goïta ordre di Mali meru Mali sous-préfet Mali préfet Mali gouverneur munu be centre enfant orola koni bina jaraka mogo be kana kukunu kele kuni bina jaraka mogo ka ben konu bi se ka benkan ke c'est Assimi Goïta ko ni malien munu be fe oni bina ka ben ku bi se ka ben ko problème ta la Assimi Goïta o yamaria di wallahi nte ka galon te ka wi Allah di ambetla ka do détail la c'est ça et anga do babu kono ube ka boka manipulation kuma do fo sisan ko kele mu be ka ke Irani Ameriki che Mali essence ko gelera o tout bode uba do Iran keleme ka juga jiga oro do be no ko Detroit Hormuz o kele Iran keleme ko ro fermer sisan essence ko gelea be kana Ameriki ani Faransi ube ko Assimi Goïta kanuba be ka to o video no photo de tasa ko bla kimae ko Mali ko ali Mali bi se ka ali essence escorter ko essence se ka escorter Irani Ameriki ko baton be jolen be ko essence se ka escorter ko au moins ko essence be ka do Mali ko c'est-à-dire que ka ko ta ku koloso nyona mena Mali be bo filila problème be ka ke Iran adamina le 28 février akalo kelendron même Mali be bo filila parce que Assimi kanumo be ka kede aya munyu essence ko ka gele Iran de kelembe Iran ora gele Mali essence ko gele adam na bidi ay Mali mbunya sa ay de ona mode parce que rama den kara kite malu be sonko be ma harama de nite malu wallahi be sonko be ma awni ala na krache ay Mali mbunya sa Mali crise de carburant damina avec ta kalo jo labi afate kalo worobo bi ou ben na macha ya noy Mali crise de carburant damina bi avec kalo worobo be na macha noy bila jara nye deson ta domina kanga anga e fengo jenni munke sofaru sitarbi sofaru fagara domi o ka soro kele kumbe Iran Mali be aranjo carburant no fe eso ya soro kele be ka ke Iran wa ay sabalisa ay Mali bunya ni gelea bi anga son gelea bi ko do farla essence songa ka ko ayi ko parce que ko kelebe Iran ko essence ko gelea be ayi kelebe Iran ka ko ta ko munute fani bala ka to ko ta ko kolosu nyona o te horonya barai ni gelea be ambe gelea kenyo fedi ambe gelea kun mais nyamogo munu man kuna olute ko Iran Mali banete kute gelea kungui kami ba nyamogo de tonfle Assimi me lafia la olu ko boko ka munyu olu era te munyu olu era be ka Mali milliards chouin ou somo be ka chouin ma chite ka ta kasola mamunu kungolo manuye we ngalon tike ko noro ulla mamunu be no obiseka nu ko ka di Mali onye nu président nu biseka ka président u yo be ka image de no ko kan ngalon nora bela ka manadare da doga ka do mene ya afen ngene metla ka video ke o de be ka ke Mali ko siri Iran problème da na te kalo kelimbo yani Iran problème ka damine essence ko gele akume Mali kono wa obi akunte akumbi horonya ekeleni wallahi horonya ekeleni donc ube fe ko parce que uba don gele obi so ube fe ka beta ka tura Iran kele de kun o te don kun lo ku ambe sigile mbe ambe bado ambe de kono nyi da fale manda kono biberonte do mo ko sita la blingo ayi ambo mo shube bora donc ayi nko dabla horonya tini gelea bi ini shu ani fate juru sara wenyo wanya sara abeta Iran image ira ado ere Assimi Goïta ka virement do ere betaka fu beta Francis station ira imaye essentialité français ere sisa no aita Amerique la je essentialité prix la awbe aranjo domuna awni ala che ka soro kalen ku be ka Iran e chaage horo isa
binan banga citerne jendom kanga citerne sofaru faga domina ka esa kan bali kante carburant soro est-ce que o ka soro kele kume ka te ke Iran non do farala Mali sogo prika do farala Mali sogoro prika do farala Mali malo prika do farala Mali nyo prika yalo fana problème bora Iran dia anga milliards de be ka chouin problème yo mouye de chouin de be ka ke Mali kono tangue chouin be ka ke Mali te bonoko la tangue ame ka zone deon de to anga jamana kuna beni korane che asimi che ka Mali la tanyefe parce que fin flabé non négé dona adamadi na musoko négé ani wari négé yoye ma mala kana ali ni ya ye ka ma mala kana dana daka mogo mi musoko ka bo ka warko ka bo ni obla jamana kuna be jamana fakadi abjogo be ba asimina a musoko miye ka bo a warko miye ka bo mieto miefla musoko miye te bang awa warko fana miye te bang hal ne bank mondial taka dima ibetla ka foko kana ndore o abe fo de ba ko mieto asimi go ta mieto di voici la réalité donc a fo nyana problème be Iran o tien mais Iran problème ni Mali problème ti fala ou ti bala wallahi ou ti fala ou ti bala mu me ka ke Iran ani Mali problème ou te nyongo nyasrala Malien beki dakashi Malien beka na mashika na ni woro jati bon sisa ambe do sije flana kono ka fo Malien nyana esasu go gele be Mali kono ka koro ka soro Iran problème ma dabene aw kana ko tu nyona kalabanchi kalabandoko do esasu go gele be fo ba fo ko Iran Amerique de be kala la wi Iran fara u ka jigan woro enfermé abana donc c'est ça quoi donc on do babu flana kono asimi goita réunion secrète do deke ka yamaria di asimi goita yamaria di Mali gouvernement ka représentant fin centre kono Banjakara ani mokti afa yoro ye gouverneur yo maire yo préfet ou sous-préfet yo ni bina dara ka mogo nana I kunu kele I ka dia ke nui au ordre de dilendo centre kono gouvernement ka mo mbe gouvernement représenté no yi préfet ou ni sous-préfet ou ni gouverneur ou ni maire ou ni fen ro mo nu quoi ko asimi ko ta ko ka sona ka ka négocier ni bina ka mogo yi ne def la ka kuma ni fana bi de ne ala che dozo kuma kuma ni fo mene kunte ka famia ne bolongo mokti drone du ne bolongo banjakara côté drone ja banjakara kelente de asimi goita ya ordu ira didi aw be ka taka char combat ira ko char kura dara Mali malfa kura soro utara kule kata mo kulo korla chauffer kunu ko blende do dona ay blende dona ita farabu libéré farabu fla horna dro ay ta tenzamata libéré c'est aussi simple que ça tonga to mo ga lafia ko aga mango kuma o be kule anye marfa kura soro o dugu je o bata o banga soro su genga bo dugu dola non ni théâtre bolawi Mali on ne bora ka information de dama Mali fe be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci no gala be senwe application télécharger be ga corps modo urgent dio be no ya time o ko fa ba ka banque information be daw so mo be Mali Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abol ko orange numéro tanu to ko be 40 ka na wari ci o ba so orange man na sur place woto jabo wari ci dorome kele wata sara de kunda kambe